Ari yantuma Maliba foli kɛnɛ kanubagaw an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen an minnu b'a lajɛ Mali kɔ ka Mali kɔnɔ yan nɔ k'aw bɛɛ lajɛlen bisimila an ka kɛnɛ kan tuguni an y'a fɔ aw ye an bɛ k'aw ka émission lakurakuraya n'o ye seko ni dɔnko tigilamɔgɔw ka kɛnɛ ye o sababu la bi an wulila ka se an ka belebele dɔw ma Mali kɔnɔ u dogolen tɛ an tɛna ko bila dagiri da la an bɛ yɔrɔ d'u ma a b'a tɔgɔ ni a jamu fɔ ale y'u ka représentant dɔ ye ani a jɔyɔrɔ o jɛkulu kɔnɔna la an balimakɛ i danse Nba kɔri baasi tɛ yen baasi tɛ n na an ka wele jaabi a diyara n ye kosɛbɛ ok i ni ce d'accord i ni Maliba fɔli mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn fɛ bi d'accord aw ni ce nali la aw yeli diyara n ye merci beaucoup merci donc an bɛ fɛ k'a ɲininka i tɔgɔ ni jamu la ani i jɔyɔrɔ famille Chantre du Mali kɔnɔna la ok ne tɔgɔ Noé Dambele ka bɔ Sabalibugu église la ani famille des Chantres la ne ye coordinateur général ye o ye ne jɔyɔrɔ ye d'accord bon an ka lamɛnbagaw bɛɛ tɛ français mɛn coordinateur général o kɔrɔ mɔgɔ min bɛ tɔw bɛɛ ka bila la ni baara min bɛ yen dɔrɔn mɔgɔ min b'o kɛ dɛ ne de don d'accord a faamuna merci beaucoup hakilina lamɛnbagaw ye faamuyali sɔrɔ o la d'accord yanni an ka don an ka kumaso kɔnɔ n'an ka ɲininkaliw ye an b'aw lajija a ye taa ye ka nin émission partager kosɛbɛ pour que aw bɛ se ka kunnafoni caman sɔrɔ famille Chantre kunkan ani dɔnkilidala wɛrɛw donc jɛɲɔgɔnya min bɛ yen o siraw kɔnɔna la an na faamuyali caman sɔrɔ o la ko aw merci beaucoup minnu abonné don page in na d'accord Danbele an bɛ taa n'an ka ɲininkaliw ye i labɛnnen don an ka ɲininkali fɔlɔ ye nin ye an da donna famille Chantre la ka ban a labɛnna cogo di ani a daminɛna cogo di initiative bɔra jɔn de la ok en fait famille des Chantres daminɛna 2017 groupe damadɔni tun bɛ yen nɔ groupe de louange tanulikɛ jɛkulu damadɔni tun bɛ yen nɔ an ye hakilina sɔrɔ k'a fɔ ko tiɲɛ don an bɛɛ bɛ baara kɛ église kɔnɔ an tun bɛ ɲɔgɔn ye concert la mais hakilina sɔrɔ ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ka fara ɲɔgɔn kan walasa ka kɛ guwaba kelen ye komi an bɛɛ bɛ baara kelen na jamana kɔnɔ k'an bolo di ɲɔgɔn ma walasa ka taa ɲɛ ka kalan sɔrɔ ni ta fan fɛ ani ka baara kɛ jamana kɔnɔ donc o hakilina de y'a to ni an sɔnna ka fara ɲɔgɔn kan a daminɛ na an tun ye groupe den 5 ye o kɔfɛ mɔgɔ caman farala an kan ka bɔ chorale wɛrɛw la ka bɔ groupe musical wɛrɛw la ka bɔ église caman na Mali kɔnɔna na d'accord an bɛ ɲininkali dɔ b'o kɔnɔ yala o groupe minnu farala aw ka groupe minnu tun y'a daminɛ fɔlɔ o groupe ninnu aw ka wele sera dɔw ma ou bien a diyara dɔw ye ka na don bon naturellement an tun bɛ ɲɔgɔn ye ten tɔ donc a daminɛna ten tɔ a ma fɔ ko an bɛɛ y'a hakilina sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ donc an bɛɛ y'a daminɛ o kɔfɛ groupe wɛrɛw y'a ye a diyar'u ye u ye ɲininkali kɛ ani u farala an kan ani ka taa ɲɛ don fara don kan mɔgɔ wɛrɛw bɛ ka na ka fara an kan a ma kɛ groupe ko dɔrɔn a kɛra chantres ye minnu bɛ bɔ église wɛrɛw la olu nana fara an kan d'accord merci beaucoup o jaabi diyara an ye kosɛbɛ a ka objectif principal ye jumɛn ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la tanuni dɔrɔn de don wa ou bien il y a autre chose a bɛ minnu kɛ min ni tanuni fana tɛ kelen ye ok an ka laɲini belebeleba o ye walasa tanuni ni batoli ka sankɔrɔta an ka jamana kɔnɔ a ka kɛ ni ani tiɲɛ na o de y'an ka fɛn ɲini ta fɔlɔ ye donc o kɔnɔna na an bɛ formation kɛ parce que walasa k'o objectif atteint il faut que mɔgɔ minnu b'o baara kɛ église kɔnɔ u ka kalan tanuni ye mun ye batoli ye mun ye a danfara ye mun ye u ka former ka ɲɛ u ka kalan u k'a dɔn u bɛ baara min na a nafa ye mun ye u ka ɲɛnɛmaya kan ka kɛ cogo di ani walasa n'u nana église la u ka se ka matigi ka jama sama ka Ala tanu ani ɲɛ kana da seulement olu ka talanw kan u ka seko n'u ka dɔnkow kan nka mɔgɔw ka se ka Ala yɛrɛ ka Ala bato effectivement donc o y'an ka fɛn bonta ye d'accord hakili la ne ni lamɛnbagaw ani an filɛlibagaw a ye nin jaabi faamuya kosɛbɛ bi an nana famille Chantre hokumu kɔnɔna la ani kan belebele min labɛnnen don n'a bɛ fɔ o ma ko kan des adorateurs donc a bɛ aw minnu kunna bi k'an bɛna kuma n'o ye en tant qu'artiste o tɛ bi ta ye a ka seko ni dɔnko kɛnɛ kan d'accord n'o ye an bɛ taa ni an ka ɲininkaliw ye i n'a fɔ n bɔra k'a f'i ye cogo min na i da don famille Chantre la dɔɔni a ka di mɔgɔ caman ye ka famille Chantre dɔn halisa mais ko belebeleba min bɛ Mali kɔnɔ n'o bɛ ka labɛn n'o bɛna nɔ bila Mali ka ɲɛnamaya la don n'a nataw la an bɛna an da don o ko belebeleba la n'a bɛ fɔ o ma ko kan des adorateurs famille Chantre ye nin hakilina ɲuman in sɔrɔ cogo di bon
A bɛ san caman bɔ famille de chambre de concert kɛ, an bɛ rencontre kɛ, an bɛ jɛ ɲɔgɔn fɛ ka Ala tanu ka Ala bato, mais an y'a faamuya ko fɛn bɛɛ n'a wagati don, tuma dɔw bɛ a ka kan an ka na matigi ɲɛkɔrɔ k'an sigi k'a lamɛn, walisa an bɛ ka baara min kɛ an ka taa étape wɛrɛ la o la, o tɛ se ka kɛ f'i ka wagati ta ka na Ala ɲɛkɔrɔ, o de hokumu kɔnɔ an ye kan hakilina sɔrɔ. Voilà. D'accord, o diyara n ye kosɛbɛ. I ka o kɔfɛ an bɛ se ka kan thème principal yɛrɛ yɛrɛ dɔn fɔlɔ yanni an ka don kan bakuruba kɔnɔna la. Ok, kan thème principal o ye ka Ala dɔn, walisa ka baara kɛ a ye ka ɲa, walisa k'a bato ka ɲa ani ka baara kɛ a ye ka ɲa. Connaître Dieu pour mieux l'adorer et le servir. D'accord. Nin thème nin kana fɔ maa si kɔ. Tous les médias seront là. A y'aw jija a kana na nin ye Facebook ni YouTube kan a ye dɔ kɛ o lajɛli la. A ye na pour que kumpa ka bɔ la a ka na ka nin kan su dɛ. Je pense que c'est a kabala non? Oui, c'est a kabala. Nin yɔrɔ ɲumanba ye. Hakili la an da bɛna y'a des surprises an da bɛna se minnu ma. D'accord, an sera wagatinin dɔ ma n'a bɛ fɔ o ma rubrique des fans. Fans bɛ question fana poser a b'a dɔn kanubagaw fana b'o la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan a ka d'u ye ka fɛn dɔw fana dɔn. An bɛna ɲininkali dɔw poser aw kunna n'a tɛ kɛ baasi ye. Ko a ye nin kan organiser munna inscription kɛra 30 000 ye ko ka da jamana n'a a gɛlɛya kan. Ok. Bon, diɲɛlatigɛ la fɛn bɛɛ n'a wari de don. I m'a ye wa? Bon, an ye kan in organiser tile 12 de don. Bon, n'i yɛrɛ kan in nafa lamɛn mɔgɔw bɛ na ka bɔ jamana wɛrɛ la. Dumuni ta fan fɛ i k'a jateminɛ tile 12 kɔnɔna na 600. Kɛmɛ wɔɔrɔ par jour. Kɛmɛ duuru duuru par jour. Donc vraiment mɔgɔ wɛrɛw bɛ se k'u plaindre mais ne n'o ye ka jamana wɛrɛw bɛ yen nɔ n'i taara yen nɔ hali Ivoiriyɛnw b'an wele an mana f'u ɲɛna ko 600 u b'a fɔ ko ayi ko o tuma u bɛ si min u bɛ dumuni kɛ cogo di an b'a fɔ u bɛɛ b'a la. Donc olu bɛɛ bɛ k'u senfa ka na Mali sɛgɛrɛ yan n'a fɔra ko an Maliyɛnw yɛrɛ an tɛ fɛ k'a faamu wa a ka gɛlɛn dɔɔni. Donc Ala baara de don n'i bɛ Ala baara kɛ i b'a kɛ ni jɛlenya de. Donc an ye prix fixé walisa a ka kɛ dɛmɛli yɛrɛ de ye mɔgɔw ma o de y'a to an yɛrɛ fana y'an cɛsiri an bɛ ka dɛmɛ ɲini fan bɛɛ fɛ walisa mɔgɔw ka inscription tɛ se ka min kɛ an yɛrɛ ka an bɛ dɛmɛ minnu sɔrɔ ka se k'o kɛ. Donc fɛn bɛɛ n'a wari de don ni kan in ko bɛ mɔgɔ min kɔnɔ an ye kan in baara daminɛ a bɛ san 1 bɔ. Donc n'a kun ko bɛ mɔgɔ min na ne bolo n'i kun wulila a fɛ wagati bɛnnen na i kun bɛ se k'i tɔgɔ sɛbɛn. Donc sinon 600 in tiɲɛ yɛrɛ la an tɛ se k'a fɔ k'a ka ca. An tɛ se k'a fɔ k'a ka ca. Oui. D'accord, je pense que inscription en ligne fana tun bɛ yen, n'est-ce pas? I bɛ se k'i da o la dɔɔni? Si, lien de préinscription bɛ yen nɔ en ligne mɔgɔ minnu bɛ fɛ k'u tɔgɔ sɛbɛn olu bɛ don u b'u tɔgɔ sɛbɛn u b'u bɔyɔrɔ sɛbɛn ani kan kɔnɔna na u bɛ fɛ ka former atelier min na dɔw bɛ yen u bɛ fɛ ka tanuni ni batoli ɲɛminɛli dege dɔw bɛ yen u bɛ fɛ ka se dɔnkilida la dɔw bɛ yen u bɛ fɛ ka se instrument na i n'a fɔ piano, kora, batterie, guitare. Donc depuis ɲani ka na kan na i bɛ don lien in kɔnɔ i b'i ka choix kɛ ani hali multimédia fana bɛ yen minnu bɛ fɛ ka filmeli dege minnu bɛ fɛ ka infographie dege. Donc nin bɛɛ kɛ kun ye walisa danaba kamilenw ni danaba bugutigiw ka se k'u ka seko n'u dɔnko bila Ala ka baara la. Donc i bɛ se k'o bɛɛ kɛ lien de préinscription kan. D'accord. Ko i bɔra k'i da s'a yɔrɔ ma sisan nin fɛn kofɔlen ninnu ko yala mɔgɔw de talen don principalement ka na u dege ko est-ce que tile 12 in kɔnɔ ko olu bɛ se k'a ɲɛdɔn cogo di surtout olu minnu ye débutant ye. Ouais, donc atelier tilalen don tile 12 kɔnɔna na débutant bɛ se ka base sɔrɔ min b'a to u bɛ taa ɲɛ. Bon bɛɛ tɛ fara ɲɔgɔn kan. Kilasiw tilalen don fo ka se niveau 3 ma. Camancɛ mɔgɔw o ye minnu b'a baara la n'u bɛ fɛ ka dɔ fara u ka dɔnniya kan walasa ka taa niveau wɛrɛ la. Tile 13 kɔnɔna na kalanw bɛna d'u ma walisa u bɛ ka o min kɛ kɔrɔlen dɔ ka fara o kan ani n'u seginna u ka église la yɛlɛmali ka ye u ka fɔli kɛcogo la. Dɔw fana bɛ yen olu bɛ se ka ban an b'a fɔ olu ma niveau soutenu. Donc olu fana ka kilasi mɔgɔw bɛ na kɛ yen nɔ mɔgɔw bɛ na bɔ ka bɔ jamana wɛrɛw la walisa ka olu fana dɛmɛ
walsa u ka tanye alsa u bɛ ka min kɛ ka ɲa u ka dɔ fara o kan. D'accord. Donc les 100 ans ça va mais c'est quand c'est largement suffisant parce que ne yɛrɛ bɛ formation kɛ kosɛbɛ, ne yɛrɛ bɛ kalan di kosɛbɛ instrument nali sira fɛ i bɛ taa sɔrɔ an bɛ se ka kalo kelen ta an bɛ mɔgɔ dege fɔli la kalo kelen kɔnɔ mais a tigi bɛ na siɲɛ 2 semaine kɔnɔ. Oui. Ni dun ye tile 12 de siɲɛ 2 semaine kɔnɔ kalo kelen kɔnɔ est-ce que a bɛ tɛmɛ? Je pense que c'est 4 fois. Hein. Voilà. Non. Beta Shenshigina. Shenshigi, voilà. Donc, alors qu'on a 12 jours de sort, et puis aux 12 jours qu'on a, il sait que nous inspiré, nous ça peut vraiment changer la vie. Effectivement. Vraiment. D'accord. Ni amna fanu ga ga ton tira yin ngali nu be fo amna laban fo o ye ko clé tan flan konna la yala bara bebna ben calendrier ou bien il y aura des temps d'adoration et de louange. Au fin craindre nous quand des adorateurs ni quand on fera c'est quand même un wakatita ka ala tamuni ka bateau. Il va donc mogo se ka kuma ife mais la présence de Dieu fait la différence. C'est-à-dire ni ala eren nana ka masa sigila na ka nema ka auchema de durer de prendre le temps dans sa présence. Ça fait toute la différence. Oui, donc, dans ce cas-là, amina wakati kerenkerenita ka ala tamu ka bateau ka na nyekoro atena dron ko amina donge ka teme non. C'est vraiment des temps sérieux dans la présence du Seigneur. Voilà. D'accord. Donc, amunu be adoration kan bagoy. Amunu louange kan bagoy. Ko ni aw bela jele wele yoro ye. An ka ta ɲɔgɔn sɔrɔ Kabala le 11 septembre, je pense c'est ça. Le 11 septembre, 12 jours ensemble. Ka tanuni ani batoli kɛrɛnkɛrɛnnen k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ ala ɲɛkɔrɔ. Donc an bɛ taa ni an ka ɲininkaliw ye i n'a fɔ an da donna fɛn caman na ka ban i da sera dɛmɛ ɲinini yɔrɔw ma. Donc an bɛ fɛ k'a dɔn n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnen b'aw bolo k'aw soutenir fo ka na se nin niveau ma. Bon mɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnen an bɛ se k'a fɔ an kɔni depuis an ye projet sɔrɔ an y'a partagé ani mɔgɔw cɛ parce que an bolo an yɛrɛ ka projet tɛ an bolo c'est vraiment un projet qui vient pour équiper l'église, pour équiper la nation. Pour nous, on est en train de servir le Seigneur. On est à la barre de Saint-Fait. Donc, au Saint-Fait, on est à Saint-Mouroumounouma, on est à Niafouniene, on est à Barka da Alaï, on est à Ndeme, on est dans Libo, on est à la Deli, on est à Sangolo Fléau, Daele, on est à Doubara Djigi, on est dans Faradonga, on est projet, on est à Tamoulikela ou Deme. Olu bɛ k'u bolo dɔn an fɛ ni baara la. Donc an bɛ se k'a fɔ a tɛ comme mɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw de bɛ minnu bɛ k'an financer. Non, on est tous jeunes, on a commencé, on n'avait rien et par la foi danaya barika la an ye kuma ɲɛsin minnu ma an bɛ ka ala baara kɛ ɲɔgɔn ye. An yɛrɛ fana minnu b'a la an ka bolofɛnw bɛɛ bɛ taa la an ka wagatiw bɛɛ bɛ taa la an b'an yɛrɛ di totalement pour que ni projet ka se ka réaliser. Oui, effectivement. Ko an bɛ taa ɲɛ ka hakili lajigin halisa a ye aw abonné an ka page YouTube kan ani an ka page Facebook fana bɛ yen nɔ ni aw mago bɛ kunnafoni minnu na walasa ka ni émission jukɔrɔma ninnu n'an b'a fɔ ko sponsors an mago bɛ olu fana na pour que an ka seko ni dɔnko tigilamɔgɔw u bɛ baara min na jamana kɔnɔ a nɔ ka se ka ye cogo min na nɛgɛjuru sira b'a la ka tɛmɛ duguma a ye weleli kɛ an bɛ kunnafoni di aw ma n'o ye an bɛ taa ɲɛ komi wagati bɛrɛ t'an bolo i da donna dɛmɛni na an ye concert d'immobilisation dɔ kɛ palais de la culture la an ye images ye an b'a dɔn ça a très bien réussi donc an bɛ fɛ k'a dɔn a y'o hakilina sɔrɔ cogo di pour que ka concert organiser. Bon ala ka kuma b'a fɔ ko an bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ an b'o kɛ matigi barika la donc c'est vrai an ye projet sɔrɔ mais an fana tɛna an sigi k'an tigɛ croiser ten tɔ donc an fana y'an hakili bila baara la ani an bɛ foli di ala ma ale min sɔnna a ka nɛɛma kɔnɔna na o concert ɲuman ka tɛmɛ donc concert dɔrɔn tɛ an ye fɛn caman kɛ wala an ye boliboli caman kɛ walisa an bɛ se ka dɔ sɔrɔ cogo min walisa ka nin vision réaliser an y'olu kɛ ten. D'accord, merci beaucoup. Diyara an ye kosɛbɛ. Sisan an sera rubrique critique ma n'i ye baara o baara daminɛ surtout ala baara i b'a ye critique caman b'a la an ye message minnu sɔrɔ donc commentaire la o message dɔ filɛ nin ye ko aw ye a b'a wele ko famille chanteur du Mali ko munna famille chanteur du Mali k'u t'aw ye ka taa concert kɛ dans les régions et autres là et puis u m'a ye n'a sɔrɔ a ye sélection de kɛ
région na pour que a fara ɲɔgɔn kan n'a bɛ wele ko famille du chantier olu kɔni hakili la famille du chantier kɔni ko Bamakɔ de k'ala ka wele famille du chantier de Bamako donc ne ko n'an sera an bɛ ɲininkali tɛ o la ko tulo kunnandi o de bɛ faamuyali kɛ o bɛ ladilikan mɛn n'a y'a sɔrɔ i bɛ se k'i da don a la k'a walawala dɔɔni. Bon baara bɛɛ ye dɔɔni de i m'a faamu wa baara bɛɛ ye dɔɔni de an y'a daminɛ ni groupe 5 ye et puis mɔgɔ minnu y'u yɛrɛ jate dɔnkilidalaw ye Mali kɔnɔ dɔw yɛrɛ ma wele u nana u y'a jate u yɛrɛ ko ye u bɛ Ala deli an ye u farala an kan a bɔra groupe 5 la ka na kɛ jamakuluba ye halisa dɔɔni sisan mɔgɔw bɛ ka bɔ yɔrɔ wɛrɛw la région wɛrɛw la ka na fara an kan hali minnu tun b'an ka concert la u bɛ se k'a sɛbɛntiya ko Bamakɔkaw dɔrɔn tun tɛ concert la voilà donc hali Mali ko dɔrɔn tɛ nin ye i m'a ye donc min don dɔɔni de don a bɛ daminɛ Bamako a bɛ se ka se Segu ma a bɛ se ka se Sikaso ma a bɛ se ka se Sevare ma mais fɛn bɛɛ tɛ girin ka kɛ ten mais an kɔni nka an bolo ne fɔra mɔgɔ ma ko chantri batolikɛla ni Ala baara ka di ye ni f'i ye fɛn dɔ ye n'a b'i intéressé i tɛ sigi tentɔn voilà i fana bɛ gɛrɛ de sinon an tɛ bɛɛ dɔn yɛrɛ i m'a faamu wa mais ni Ala ye a latigɛ ka hakilina dɔ d'i ma i b'a bila baara la donc i bɛ se ka min kɛ i b'o kɛ Ala fana b'a ta kɛ. D'accord. Hakili la ne filɛlibagaw a ye faamuyali sɔrɔ o ɲininkali ta fan fɛ e min ye ɲininkali kɛ hakili la i fana ye faamuyali caman sɔrɔ a bɛ Ala ka kuma la ko farikolo yɔrɔ bɛ ɲɔgɔn dafa donc a bɛ n'a fɔ dayɛlɛlen don bɛɛ ye o fana ye dɔ ka kumakan ye ko famille de chantier datugulen don donc c'est comme si c'est restreint ko bɛɛ tɛ don yɔrɔ sɔrɔ donc i bɛ se ka ɲɛfɔli k'u ye k'u la rassurer ko a ka dayɛlɛlen don a bolo labɛnnen don ka bɛɛ lajɛlen kunbɛn. an bolo labɛnnen don ka bɛɛ lajɛlen kunbɛn mais seulement an bɛ fɛ ka fɛn min kɛ kulonkɛfɛn tɛ n'i ko tanuni ni batoli tuma caman na n'a fɔra fɔlikɛlaw dɔrɔn fɔlikɛlaw an bɛɛ b'a dɔn témoignage min dalen don an kan effectivement i m'a ye donc tuma caman na mɔgɔw bɛ fɛ ka na ka concertw kɛ ka pankapurutu kɛ ka taa an mago t'o mɔgɔw la an mago bɛ mɔgɔ minnu na minnu bɛ sɔn ka baara kɛ a la minnu bɛ sɔn k'u yɛrɛ bɛɛ di k'u ni di k'u hakili di k'u ka seko n'u ka dɔnko di donc an mago b'o mɔgɔw de la sinon minnu bɛ fɛ k'u ka talent yira dɔrɔn ka tɛmɛ o t'an ka vision ye donc olu bɛ se k'u ka baara kɛ voilà. D'accord donc talent dira an ma an kana baara kɛ Ala ye ni dayɛlɛla k'i ka don i ka na a fɔra cogo min i k'a kɛ ni dusukun bɛɛ ye Ala ɲɛkɔrɔ voilà ko talent yira yɔrɔ tɛ hakili la a ye faamuyali sɔrɔ o la donc aw tɔ minnu ye critique kɛ hakili la a bɛɛ bɛ nin ɲininkali ninnu kɔnɔna la a bɛ hakɛ to an tɛ k'a bɛɛ ɲɛfɔ donc n'o ye an sera an ka émission partie laban ma mais an b'a ɲini fɛ an tɛ se ka na chanter fɛ yen ten ka taa k'i ma dɔnkili kunkuruni dɔ da i m'o sara ne la mais ka sa aw donc i bɛ dɔnkilinin dɔ d'an ye seconde damadɔ donc an bɛ sɔrɔ ka an ka émission partie laban fɔ k'a kuncɛ mais i tun b'a sara n na. I ka ɲumanya tɛ banna i ka hɛrɛ tɛ banna i ka ɲumanya tɛ banna i ka hɛrɛ tɛ banna makari tɛ banna hɛrɛ ka bon ne ka Yesu ka ɲi a ka ɲi Yesu i ka ɲi sangolo filɛ o na yɛlɛ a da yɛlɛ sangolo filɛ o da yɛlɛ a da yɛlɛ Yesu sangolo filɛ o da yɛlɛ a da yɛlɛ sangolo filɛ o da yɛlɛ a da yɛlɛ. Wow.
a dayɛlɛ sankolo filɛ o dayɛlɛ. Merci beaucoup. A diyara n ye kosɛbɛ. Halisa Ala ka taa ɲɛ ka sankolo filɛ o dayɛlɛ. Walasa ni ka des adorateurs a ka tɛmɛ hɛrɛ kɔnɔ Mali la ka nɔ bila jamana kɔnɔ bɛɛ k'a dɔn fɛn min kɛra. Voilà o ye fɛn bota ye yɔrɔ. Ok o fɛn bota ye. D'accord. Donc an sera an ka émission partie laban ma. O tɛ dɔwɛrɛ bakuruba la. A kɛlen don ka organisation minnu labɛn kan okumu kɔnɔna la. Donc i k'i da don olu la k'olu ɲɛfɔ an ye. Ni an bɔra yan ka inscrit ka se kankɛyɔrɔ la. Donc invité minnu welelen don ka na ni présence honorée. Donc ani campeurs yɛrɛ donc comportement jumɛnw bɛ yen nɔ u kan ka minnu bila minnu kan ka ta yen nɔ. Donc k'i da don olu la bakuruba la ka olu ɲɛfɔ an ye. D'accord. Donc organisation okumu na an kɛlen don ka kan labɛn a bɛ kɛ Kabala du 11 au 23. Ni min bɛ fɛ ka participer i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min 6000 de don. Donc i b'o sara i tɔgɔ bɛ sɛbɛn siyɔrɔ ɲumanw bɛ yen nɔ kalandiyɔrɔ ɲumanw bɛ yen nɔ ani o dɔrɔn tɛ kan in kɔnɔna na kibaru dumanfɔ bɛ na kɛ kan in kɔnɔna na concert belebeleba n'o ye 22 septembre concert ye o bɛ na kɛ fɛn caman wɛrɛw bɛ yen nɔ an kɛlen don ka minnu labɛn an bɛ baara la su ni tile walisa an seko ye fɛn o fɛn ye an ka se k'o kɛ walisa ka nɔrɔ da matigi tɔgɔ kan kan in ko la. Voilà donc i ye ka ɲininkali filanan ye ko minnu bɛ na donc u bɛ se ka gɛrɛ an na u b'u tɔgɔ sɛbɛn u b'an wele u b'u ka place réservée. Voilà dɔw bɛ ɲininkali kɛ ni date limite d'inscription bɛ yen nɔ mais o tɛ yen nɔ mais ni place dafara dɔrɔn an bɛ datugu. Donc an tɛ se ka jama ta ka se hakɛya dɔ ma. Donc ni projet b'i intéressé ka na to kɔ depuis maintenant i b'i tɔgɔ sɛbɛn i bɛ na walasa ka na kan na. Donc ani fana an bɛ min ɲini minnu bɛ na kan na fɛ o ye u ka u yɛrɛ labila walasa ka fɛn kura dege walasa n'u bɛ segin ka taa u ka église la n'u bɛ segin ka taa u ka baara la u ka se ka yɛlɛmali sɛbɛn sɔrɔ. Voilà donc mɔgɔ fɛn o fɛn bɛ na ni hakilina wɛrɛ yɛrɛ yira hakilina o tigi vraiment an b'a ɲini u fɛ u ka sabali u ka o hakilina bila. Voilà u ka na dans le cadre pour apprendre. Voilà. D'accord. Merci beaucoup. An kɔni an sera émission kuncɛyɔrɔ la. Weleweledakan jumɛn b'i bolo halisa ka mɔgɔw lajija pour que u bɛ se ka na nin kan in na. Ok. Donc n bɛ se ka min fɔ e min ye tanuli ka di ye tanuli ni batoli ka di ye e min ye fɔlikɛla ye église kɔnɔ e min ye dɔnkilidala ye ka na to kɔ nin ye kan belebeleba ye min nana walasa an bɛɛ kelen-kelenna ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ cogo ɲuman na an ka Ala ye. Donc n b'a ɲini i fɛ bi bɛɛ n'i bɛ se i ka contacti ta ni famille des chantres mɔgɔw ye ka i tɔgɔ sɛbɛn ni kan na ani an ka bɔ kosɛbɛ an kana to kɔ an b'a dɔn ko kalandila minnu fana bɛ na ani mɔgɔw don minnu kalannen don kosɛbɛ ani u bɛ na ka duba an ye ani an dalen don a la k'o bɛna kɛ duba ye église kɔnɔ o bɛna kɛ duba ye an ka famille kɔnɔ ani a bɛna kɛ duba ye an ka jamana la. Donc an bɛɛ kelen-kelenna an kana to kɔ ani minnu bɛ k'an lajɛ fana n'u bɛ fɛ k'an dɛmɛ ka dɛmɛli kɛ pour ce projet d'une autre manière an bɛ se k'a fɔ ko an tigɛ la an disposelen don an labilalen don walasa ka aw ka dɛmɛ sɔrɔ walasa ni projet ka taa ɲɛ ni projet ka nɔrɔ da an ka tɔgɔ kan ka kɛ réussite ye. D'accord, merci beaucoup. Yani an ka se folikan ma hali n'a bɛɛ ma fɔ orateur minnu wele don principalement ni bɛ se ka damadamani tɔgɔ fɔ an ye pour que halisa k'an tɔ lajija k'an lasama an bɛ se ka na. An t'o kɛ surprise ya. An k'o kɛ n'o ye dɔɔni fɔ. Ok an Mali la yan nɔ mɔgɔ caman welelen don i n'a fɔ pasteur Abel i n'a fɔ pasteur Marc Kulibali ani i n'a fɔ pasteur Jerry. Voilà olu welelen don ani jamana wɛrɛw la mɔgɔ wɛrɛw welelen don i n'a fɔ Yahukan Jean ale ye Chantre Uni International président ye ale bɛ na Jérôme Goué bɛ na pasteur Thomas Kusugo bɛ na ka bɔ Burkina dɔw bɔ Côte d'Ivoire ani surprise belebeleba dɔ bɛ yen nɔ an bɛ ka Ala deli halisa walasa an ka se ka o surprise annoncer mɔgɔw ye mais an bɛ se ka min fɔ mɔgɔw ka to deli la voilà ni deli kɛra ni matigi ye daw yɛlɛ an bɛna o surprise annoncer aw ye. D'accord donc an tɛna nin kuma caya bilen surprise bɛ yen a ye na k'an na pour que ka surprise ye ka taa lakali donc n'o ye folikan jumɛn b'i bolo teliya la an ka bi émission kuncɛ. D'accord n bɛ fɛ ka foli
folikan di matigi ma mais n bɛ fɛ ka folikan di aw fana ma Maliba fɔliw aw sɔnna ka na an sɛgɛrɛ aw tun bɛ se k'a to aw ka yɔrɔ la ni aw ka ɲininkaliw mais aw nana an sɛgɛrɛ walasa k'an dɛmɛ nin baara la a diyara an ye kosɛbɛ aw ni ce aw bɛ baara min na halisa matigi k'a jidi matigi k'a sankɔrɔta matigi ka duba aw ye Yesu tɔgɔ la. Merci beaucoup. Amina. D'accord, donc ko an bɛ an ka bi kumaso datugu ni nin ye a ye taa ka ni émission partager halisa walasa a ka kunnafoni caman sɔrɔ ani Maliba fɔli mɔgɔw de tun don avec chantre Noé Dambele voilà donc bi an b'a kɛ fan ye voilà donc aw bye bye.